donc ewa majhabi tigum yeyi bunte me nyini karni na fana de ayen nin kitabu dila mujhabi tigum munna mujhabi tigum uye nyogon soso ayaw famula uye nyogon soso hadisa famula dobe fendo ke farday doba ko ay sunna de do ba ko mustahabu doba ko ni nyawru kune munye uye nyogon soso bunte me yo kitabu dila uka nyogon soso sababu taman fa ya damina folo ibasoro adobe ibasoro maliki betani hakilina doye ahmada to hakilina ka hadisa do koso ibasoro ahmada ka hakilina ayata hadisa minna o hadisa mashe maliki ma abo misali ke depuis sebo tile nin kombe do la dron ka dresu be tian parce que kitabu nya muraja sinya doli abata depuis sebo tile sebo yere ma ciden ka hadisa be soro ibasoro seba dobe hadisa dobi bolo seba dobe hadisa dote e bolo aba misaliya doke ka surnya ka famu tuma mi Umar ibn Khattab ani ciden ka seba tumbeta sami Umaru ni ewa seba do bolna wulu boto do sami uko Umaru uko tawuna ambolen ko fe anyame ko tawuna ko nana sami de bana mi misaliya uba fo mun makoloria uko tawuna donna sami de ambolen ko fe ko Umar ibn Khattab aye ewa minye muhajirinaw ayu chokoroba wele aw akon nunu fleka foko tawuna ko anana Madina an kata de wa ube an kasa sami nam ko tawuna jonna sami an kata aye ansari folo de wele ansari ka shehu wayu wele an kata de ube an kasa gulu ye nyogon soso do ko an kata awnya alaka ewa cide nka shebawde ambe dina ko de la ankata do ko ayi ni bana ko ni be ankasa na yasru ni siset hadisatu boloy aye ewa muhajirina aye ka chokorba wole bo akon ni tawuna be sami ankata ube ankasa ulu chokorba be naka ankasa ankanata ini cide nka shebo kanata banan segere Umar ibn Khattab ko ako jamama akon kasaga yasur Abdurrahman ibn Auf jaw be nyamala wote Umar ko seba ma akon kasagi aba uberata ibn Jarrah ko Umar ma akoy be bolala kala tigenya Umar ko akontum ba fe mo wore kan nin kuma funi ete me komi ede yafo mba boli ala kala tigenya katala kala tige segere delilati uboloy Abdurrahman ibn Auf nana kabo nyamana ko lakalirai ako ciden ka harisa benne bolonina ciden ko naye tawuna me ko abe dugula akana ta shigare na aya usuru dugu kono akana boko abe bolanye Umaru ya Allah tanu sagira ni hadisa tumbe Abdurrahman ibn Auf de bolo sebo to tumbe muhajirin ka cekoran saro ka cekora tuntu bolo atuntu Umaru bolo wala ni ay majabi tibu ye nyogon so ba soro ni hadisa do sherama o hadisa masenima adoye munye fana iba soro ni hadisa do ale bolo hadisa do ka kene ni bolo hadisa en kasano do makene ale te soka ale masoka della kene hadisa en parce que ale bolo hadisa en makene ni majabi tigi do bolo hadisa en sanadu ka kene ale be della kenai ube bo nyogon koroni ninye ube hadisa do ni bolo ni hadisa en tuselendo iba soro dobe hadisa in tusele mashalema alebe baraka ne hadisa tusele nye iba soro serad e ba majabi tigi doy ma ko ne hadisa tusele ndo alete baraka nay donc majabi tigun kanyon soso choko fule bunte mi ay nin kitabu de dila pour ka jalagi buka ni ay yo nyon soso min tarani fenya har nu ya ira katawla ma ire tugude ama ire tugu iba soro hadisa de masiyama ube ale bolo hadisa in tuselendo ube ale bolo hadisa in masaha donc kitabu arafil malami ani aimatil alam akaka kalandenga kitabu in kala ika nyini ka kala ka muraja kitabu nyumando amma man yu'raf bi mu'aradatil kitabi wa sunnati fala yutajaru lahu min mu'min nanya do ko ale bake ka balami qur'ana dela ale bake ka balami ciden ka de saudela ujurate do tigimade e ka jahila ni ka filibanta de be fo ujurate di emade
ujura be dimmi mam wo min ye mustahidu istihadu dunke wiye nu katawra yoro mu ujura be du ulama ka katawula ambu ka sababa mina ula ambu ka katawu bila donc ambe ujura duma antu nani antu ko fili bandantu ke jahili munu nye ujura dunke me min ni adonna kon ni nye kanna gelede ni nya dabwa kama ka qur'ana de balami qur'ana de la ni nya dabwa kama ka balami ciden ka disa de la ujura to bolo anta ujura di umma الحادية